wolonfila gosikan ye nin ye bayangarakaw fɛ yen nɔ ani bankasi an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye malikura jɛmukan kɛnɛ sigilen nin ye VOA kunnafoni turukalaw kan Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de mankan na ka bɔ a studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la an bɛna aw kunnafoni sabatilenw kan miniti 30 nata ninnu kɔnɔna na ayiwa bi alamisadonya in na janvier kalo tile 12 san 2023 la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan bisi dɔ wolokura kunu sɔgɔmadafɛla la 11h wagati la bankasi ani bayangara furancɛ la awa an tun ye a kibaruyaw fɔ kunu kunnafoni kɔnɔ an bɛna détails di aw ma bi sisan a kunnafoni tɔw kan Umaru Ambalo n'ale ye Guinée Bissau président ye ni CEDEAO ɲɛmɔgɔya bɛ a bolo taara taama la Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ ka taa kuma u ka furancɛ fanga latɛmɛcogoyaw kan an bɛna olu fana laseliw kɛ aw ye an mana tulo la ayiwa lakanabaliya o juguyalen bɛ an bɛ don minɛ iko bi Mali ani Burkina Faso jamanaw kan olu fana kunnafoniw b'an bolo an bɛna walawalali kɛ aw ye olu kan l'Amérique yan nɔ sanji jikurulama gilasi-kuruba ale ye kasaraba bila Californie mara yɔrɔ dɔw kan mɔgɔ 17 ɲɔgɔnna sara la nin dɔgɔkun laban ninnu kɔnɔna la olu fana kunnafoniw bɛ an bolo ka tɛntɛ aw ye sisan ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔdenw kan Mali ani duniya fantan naani kɔnɔna la ka walawala aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna na an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɛnɛ kan ka na tɛntɛli kɛ aw ye ɲanzan. Ka segi kokura ka foli lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ka aw fo ka aw barikada aw ka kulomajɔ la ka fɔ aw ɲɛna aw bɛ malikura jɛmukan de kɔnɔna na ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan na aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na nin waati in na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye kununko araba sɔgɔmada kɛnɛ 11h wagati la bisi dɔ wuli kura k'a to a bɛ sira kan ka bɔ bankasi ka taa bayangara fanfɛla la siraba belebeleba min n'a bɛ wele ko route nationale 15 o kan paru o pɔnda fanfɛla la ka taa fɛn min ye Lafiyala commune kɔnɔna ye bayangara fanfɛ bolo fɛ awa a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko Lafiyala commune kɔnɔna na ko wotoro dɔ yɛlɛnna fɛn min ye dugujukɔrɔmugu pɛrɛnta ye o kan n'o pɛrɛnna ni u ye o fɛnɛ senfɛ mɔgɔ 2 min tora u la an ka Tijani Wederago ka sɛgɛsɛgɛliw lamɛn a taabolo 2 ninnu kan. Ni maa wolo kelen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye jagokɛlaw ye wa u kun taara bankasi dɔgɔ de jɔ tarata don kununko araba u kɔ segintɔ ka na Mopti fan fɛ paru ni sɔngɔnbiya cɛ siraba min n'an b'a wele ko RN15 i k'a dɔn k'a fɔ kulu marifatigi dɔw bɔra ni ka nin bolimafɛn wajibiya k'a lajɔ ka tila ka n'a kɔnɔnamɔgɔw bɛɛ lajɛlen wolo k'i ka taa n'a ye du kɔnɔna na sanga damadamani kɔfɛ u ye musolakaw kɔni labila olu seginna ka na nka u taara ni cɛw ni mobili in bɛɛ lajɛlen ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko u taara ni cɛ 6 de ye ka fara sufɛrikɛ kan an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kunnafoni jɔnjɔn u ma se ka sɔrɔ ninnu maa ninnu kan Mali fintigilakaw kɔni kɛlen ka nin kunnafoni mɛn u ye wulikajɔ kɛ ka girin kɛ walasa u bɛ se ka ninnu maa ninnu nɔ minɛ cogo min na lakanabaliya an bɛ taa n'a ye Lafiyala Tomi ani bankasi cɛ musolaka dɔw kɔni kun kɛn bɛ k'u ka wotorow ta walasa u bɛ se ka taa togoda dɔgɔ dɔw la nka u ka taama kɔnɔna na u taara yɛrɛ dugumamugu pɛrɛnta kan a kɛra sababu ye ka maa 2 ɲɔgɔn ko u bɔnɛ u nin na ani ka muso 4 ka olu jogun kosɛbɛ dugumamugu pɛrɛnta n'an seginna ka na siraba min n'an b'a wele ko RN15 paru ni sɔngɔnbiya cɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan taama kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ baw maa caman y'a jateminɛ k'a yira k'a fɔ ko dugumamugu pɛrɛnta bɛ nin yɔrɔ in na o kɛn bɛ ka taama gɛlɛya taamakɛlaw ma kosɛbɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Tijani Wederago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔna na. Hakaja Mali sɔrɔdasiw u bɛ u seko damayira bɛɛ lajɛlen na ka lakana la sabati jamana kɔnɔna la halisa lakanabaliya a yirala k'a fɔ ko u carilen bɛ Mali jamana fan caman kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko bi misali la tarata tɛmɛnen sufɛla la ka na arabadon na tɛnɛnkun cercle kɔnɔna na Mali sɔrɔdasiw olu ni dansagokɛlaw karila ɲɔgɔn na a taara falen Mali sɔrɔdasi 4 ka fagali la ani dansago wale mɔgɔ caman fɛnɛ fagali an'u minɛni la Mariam Kuyate n'ale VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn.
Burkina Faso ngo kama sɔrɔ fanga kura ɲɛmɔgɔ bɛ baara kɛra i n'a fɔ ka se ka yɛrɛ kɔrɔsi dugulenw ta ka jamana basigi lankanabaliya ale fɛnɛ warankatalen don kabi wagati jan tɛmɛnen faso kɔnɔ mara dɔ bɛ yen olu kɔni sigi ka gwɛlɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la worodugu tilebinfan fɛ jamana camancɛ kɛɲɛ kanfan fɛ ani saheli marada sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko gasan min ye nayala ka province ka kobida dɔ ye ko dugudenni minnu bɛɛ bɛ o yɔrɔ la maaw bɛ u ka sigidaw bilara ka taa o yɛrɛ sɔrɔ duguba kɔnɔ ko min yɛrɛ ye foroba cikɛda ye baarakɛlaw ye olu fɛnɛ bɛ u ka sigidaw bilara bi janvier kalo tile 12 jatiliw y'a yira ko maa ɲɔgɔnna 13 ye u ka sigidaw bila gasan soro Dumbasa o bolila ka bɔ u ka sigidaw ra ka taa o yɛrɛ sɔrɔ Toma duguba kɔnɔ min ye jamana camancɛ kɛɲɛ kanfan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dablo Fube Pensa, Zimtanga, Delga, Zurkum, Wanobian, Burzanga, Namsigia, ana dugu wɛrɛ maaw fɛnɛ bɛ u ka sigidaw bilara ka taa to ka u yɛrɛ sɔrɔ Kaya dugu kɔnɔ n'an yɛlɛla ka taa Saheli marara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gulungutu ani Falaguntu n'olu bɛ dori sanfɛ olu kɔni olu ni hɛrɛ farana sabula o lonto ni kasara ma bɛn olu kan kunu sufɛ a jugu jigira o yɔrɔ nin na sɛrɛdenw y'a yirana ko o donna misiri dɔ kɔnɔ ka se ka maa ɲɔgɔnna 9 faga o fagali nin yɛrɛ kɛra maɲumako le sabula maa jugu ye nin maa 9 ninnu bɛɛ la ka o kana tigɛ i n'a fɔ sisɛw ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ ni lankana ko ninnu la maa kɔfɛlenw bɛna caya jamana kɔnɔ nin tun ye Kader Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso nin tun ye Kader Tarawele ka sɛgɛsɛgɛliw ye lakanabaliya kan Burkina Faso sisan an ka Mariam Kuyate ka sɛgɛsɛgɛliw lamɛn hali n'a sɔrɔ mali sɔrdasiw ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ lakana bunakun kan jihadimaw olu ka kɛwalew bɛ ka yiriwa ni fɛrɛkulaw ye kabini san 2022 laban kana bila ɲina san daminɛ na surɔ kɛbarakaw fɛ yen nɔ n'o bɛ segu mara la fariya tigilamaw ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ka pɔsi ma marifacikanw o kɔni buntɛna kosɛbɛ mun yɛrɛ sen fɛ gendarmu kelen nin tola a la n'o ye Modibo Mariko ye taratadenw tenankun Mopti mara la dugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Jafara bɛ ani Kumara fo ka taa se Masina sɛkili kɔnɔna na jihadimaw ni sɔrdasiw karila ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka mugu ci boroda mun yɛrɛ sen fɛ sɔrdasi maa 13 bɔnɛna u nin na o yɔrɔnin bɛɛ la ni ka maa 11 bana ani k'u ka mobili kelen jeni kunu araba maa 1 fatula maa banabagatɔ ninnu na ni ka sabagatɔ kɛ maa 14 ye sɔrdasiw fanfɛla la o waati kelen na min ye kɛlɛkɛ pankuru ye olu bilala sen ka mali sɔrdasiw fɛ ni ka waleya jugu kɛbaga 17 ni taraki ni k'o su to a yɔrɔ kofɔlenw na wurikajɔw olu kɔni kɛla kosɛbɛ mali sɔrdasiw fɛ sabula u tilala tuguni ka maa 14 ni bɔnɛ banbagaciw la mun b'a yira ko maa 31 ni ne kasarala fariya tigilamaw cɛla maa 1 ɲɛnama minɛna mun yɛrɛ banana kosɛbɛ faamaw kɔni y'a yira ko wurikajɔw o kɔni bɛ senna halisa duguden caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ waati min na i ko sisan ko nafolo ko bɛ jihadimaw la kosɛbɛ ko sabula k'u tun bɛ maaw ka banga minnu taraki fɔlɔ ko ɲɛ tɛ ka sɔrɔ o ma bilen ka da kan ko mali sɔrdasiw kelen bɛ k'o suguw bɛɛ lajɛlen minɛ fɛɛrɛ kelen mun b'u bolo ni waati in na k'o de ye ka pɔsiw atake Mariam Kuyate ka laseli do Bamako VOA Bambara Guinée Bissau jamanakuntigi na a tɔgɔ ko an balo ale bɛ taara taama la Burkina Faso faaba kɔnɔna na awa ka taa kuma u ka furancɛ fanga u latɛmɛcogoyaw kan Kader Tarawele bɛ a ɲɛfɔ a ɲɛna an ka lamɛn Burkina Faso ka flancɛ fanga ɲɛma Capitaine Ibrahim Traoré ale ye farafina tilebinfan jamanaw ka tɔnba min bɛ nafolo sɔrɔ ko kɔfɔ CEDEAO o ɲɛma Umaru Sisoko Ambalo bisimila Wagadugu kɔnɔ ni Laginɛ Bissau ka masacɛ nin ko ale nana Burkina Faso yaasa ka se ka na filɛri kɛ flancɛ fanga bɛ taara taabolo min kan ani lankanako fɛnɛ bɛ bolo min kan Je suis venu aujourd'hui ne nana Burkina Faso kama sɔrɔ ne ye CEDEAO jamanaw kuntigiw ka ɲɛma ye ani CEDEAO yɛrɛ ye lannaya min di ne ma ka se ka na filɛri kɛ ko minnu bɛ a ka jamana kɔnɔ ani jamana yɛrɛ bɛ taara taabolo min kan hali n'a sɔrɔla min bɛ kunbɛnbɛnw na Burkina Faso kɔnɔ Mamadu Isufu n'ale bɛ kibaruya jɔnjɔn dira ma jamana kɔnɔ a tun danganen don ne yɛrɛ kana filɛri kɛ a bɛ cogo min na o tɛmɛnen kɔ a tun danganen don fana n kana n ka seereya yira Capitaine Ibrahim Traoré la k'a fɔ ale ɲɛna ko CEDEAO ma ɲina Burkina Faso kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa jamana ye kɛlɛba min dan don ni bɛnkanni walekɛlaw ye
Et aujourd'hui, c'est ni capitaine Ibrahim Traoré, mais c'est à fond, mon yé kotama famo, mimikera Burkina Faso kono. Ole koson, ambalo sisoko sida ukenga deme, krenkeni lase Burkina Faso ma, mimina seka jamana deme, kaseka to aka kele nyana manke jadi kele hani bingani wale kela okan. Ako fanga d'Afrique ra jamana mino kono, ulu fene sida u jamana uye. Aujourd'hui, les pays qui sont en transition, qui sont exclus de la CEDEAO, Bibinina, flanke fanga bi jamana mino kono, ulu ka lonko ulu damatike kabo sida ura, ulu fene bi sida u kono, anu fene biya kaseka o deme, katabulu nyana mandi uka flanke fanga ma. Ninko nunu senkoro, Capitaine Ibrahim Traoré ya fonyana, komi mekera Burkina Faso, ulu be kanyi, basi fuiti flanke fangara. Transition au Burkina Faso. Akilina jigira fanga d'Afrique fila minnu kɛra Burkina Faso ni a fɔlɔ kɛra janvier kalo tile 24 san 2022 ani septembre kalo tile 30 san 2022 CEDEAO tun ye latigɛ dɔw ta Burkina Faso kama nka a tuma o kɔrɔ gbɛlɛya fɔ min ɲɔgɔn tun kɛra Mali ka fulancɛ fangara nin tun ye Kade Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ ka da dankari waleya kan caman bilali la dina ka ɲɛsin dinamɔgɔw ani faso jamakulu dɔw kan olu cayaliw kan olu cariliw kan dina ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔba kɛ yaasa ka se ka kuma mɔgɔw fɛ u ka se ka dansigi kɛ nin waleya ninnu na Alidu Wedrago ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bobo Julaso a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Bi Burkina Faso sugu fiyɛdaw ra baarakɛyɔrɔ la dugu kɔnɔna na jatigɛ kelen bi jamanadenw bɛɛ lajɛlen kan bi terorisi kuma min waralen don a kana kɛ sababu ye ka diinɛw ani siya kɛlɛ wuli jamana nin kɔnɔ. O kama le diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ bi ka se ka kuma o ka mɔgɔw fɛ i n'a fɔ L'abbé Damiba min Saint Vincent de Paul curé ye. N'an yɔrɔ an ka sigiɲɔgɔnya ka ɲɛ an ka sigiɲɔgɔnya ka diya o ɲɔgɔn tɛ n'an bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ bi a bɛ kɛ mankan ye a bɛ kɛ kɛlɛ an fana y'a dɔn ko o tɛ sigiɲɔgɔnya diya ye o fana man ɲi hali n'an tɛ diinɛ sira kelen kan an ka adamadenya kosɔn an ka jija ka bɛn an ka jija ka kow ta wa ɲɔgɔn fɛ ka banba ka taama sira kelen kan kan kelen kan ka ɲɔgɔn faamuya olu ɲɔgɔn tɛ. O bassin association islamique ɲɛmɔgɔ ale bɛ weleli yɛrɛ da faamaw ye fɔlɔ. Aujourd'hui an bɛ siran na min ye Bavir parce que ni sɔrɔdasiw la c'est vrai jamanadenw tɔɔrɔla tellement ni sɔrɔdasiw ko ko kɛ mɔgɔw ta filɛ ko ye bon o fana ni dan ma bila a la a bɛ fana bi se ka ni dankari sɔrɔla jamanadenw ka ko ra a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ kɛlɛ ni dɔ fara tasuma kan n'a fɔra ko mais livre bɛ yen n'an ye exemple ta Solonso kan an b'a ye k'a fɔ tiɲɛ don u sera ka Solonso libérer mais on n'a pas de rapport en réalité a kɛra cogoya min. Ale ka faamuta la Burkinabɛw ka kan k'o hakili sigi. Un homme extrémiste a bɛ siya bɛɛ ra hali siya ko adamadenya ra mɔgɔ dɔw bɛ yen a manipule ka di c'est un extrême a tɛmɛnen don a dan kan donc n'a kɛra ten yalɔ c'est compliqué donc moi je pense fanga a différence bɔ ɲɔgɔn na de n'o tɛ mun b'u kɛ ils sont manipulés par d'autres personnes. Ni tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Segina kana nga studio worona konna na VOA suba konna na Washington DC ka poya na halisa abe malikura jemu kane kan kala me ka bo usokilin konna na aklube ke to Traoré de kumakana aywa sisa ne mo mun be feka so anga jemu kana ambe soro finya turukala keme ani flaka Bamako ana laminina ka dugu ka fe aban soro finya turukala keme ni flan tomi ani naninka abijan ka fe no aban soro finya turukala be kono ton kan gawo ambe soro finya turukala keme ni woron tomi ni kilin kan tumutu ame soro finya turukala bi konoton ntomi ani sabaka koro bayangara ame soro finya turukala bi konoton ni saban ntomi ni flaka na be ngom fe feneka iso ana anga sanfe bololo srawla abse kan soro www.vwabamara.com walima anga page kan Facebook ani Instagram ka katemene kuna foni sanji jikuru kasarama ba bina California mara yoro do kan aywa kabini dɔgɔkun tɛmɛnin na a bɛ ka bin kunun ta o jugara n'o tun ye araba ye awa a kɛra météo tun ye laseli kɛ k'a yira u la k'a fɔ ko mɔgɔw ka hakili t'u yɛrɛ la a kasara barika a bonyana kosɛbɛ mɔgɔw kan sabula mɔgɔ caman labɔra u place la u sigiyɔrɔw la ka taa n'u ye fan wɛrɛw fɛ awa mɔgɔ dɔw fɛnɛ jogina a senfɛ Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka an ka kumakanw lamɛn. A donna ko mɔgɔ 18 kɔ de sara kɔsa na fɔnɔba nin na min ye Ameriki tilebiyan yanfan minɛ o kɛra sababu ye ka sanji hakɛ min ma ye san 150 kɔnɔ ka taa yɔrɔ dɔw la sigidaw ko kuransiraw bina ani siraw datugulen do farakurun fɛ ka sɔrɔ sanji ba banbali dɔ bɛ ka Golden State gosi arabadon Californie woroduguyanfan yɔrɔ dɔ tun bɛ sanji ba kɔlɔsili walima nɛnɛ waati ladilikan kɔnɔ sanji ba minnu bena kosɛbɛ olu bena n'o bila Californie woroduguyan tilebi fɛ tile 2 nataw kɔnɔ ni sanji hakɛ damadɔ bɛ se ka na National Weather Service n'o ye sanji cɛkɛda kulu dɔ kɔlɔsili ye a lasɔmini kɛ ladilikan dɔ bɔra kɔfɛ o y'a jira ko waati cogoya nin bena nɔ bila jamana wɛrɛw fana na Pacifique woroduguyan tilebi fɛ fo ka se sibiridon daminɛ ma o sanjiw bena dɔgɔkun caman sanji ba kan minnu ye dugukolo fa bajiw bɛ se ka pɛrɛn ani kuluw bɛ ka se ka bin Aptos dugu la Santa Cruz kɛrɛfɛ dugudenw tun bɛ ka o fɛnw ta ji jigintɔ kɔfɛ n'a sɔrɔla o ye sanjiba juguba ye yen min ye yan kabini ne sigilen bɛ yan kabini san 1984 Doug Spinelli y'o fɔ AFP ye Californie mara ɲɛmɔgɔ Gavin Newsom n'o taara bɔ Capitol la waati min tiɲɛna tarata don o y'a jira k'a fɔ ko fɔnɔba minnu ma ban o kɔrɔ ye ko o ka dɔgɔ yɛrɛ sanjiba bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnni di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. L'Amérique, Canada ani Mexique jamana kuntigiw ka lajɛrɛ min n'a tun kɛnɛ dayɛlɛla dɔgɔkun in daminɛ wagati la Mexico kun cɛra kunungo awa l'Amérique jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Joe Biden ani Canada Premier Ministre Justin Trudeau ani Mexique jamana kuntigi u ye a laseliw kɛ k'a fɔ ko u ye layidu kanw di ka bɛnkan sɔrɔ u ka baara kɛ ɲɔgɔnya la sɔrɔ nasiraw tungaladenw ka koɲa ani wagati yɛlɛmaw kan Mariam Traoré bɛ a laseli kɛ an ye an ka lamɛn. Fanga bana wa an bɛ se ka kɛ setigi ye n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ saba bɛɛ Ameriki jamanatigi Joe Biden y'a cɛsiri walasa ka se ka teriya siraw jiji Ameriki jamana Mexique ani Canada jamana ni ɲɔgɔn cɛ tarata don Ameriki gunkan kɛɲɛkaɲafan ka lajɛrɛ senfɛ min kɛra Mexico ko Ameriki gunkana kɛɲɛkaɲafan jamanaw kan ka to ɲɔgɔn fɛ de walasa ka se ka sɔrɔ yiriwali baaraw jiji ladiriya ani kologɛlɛya ka diɲɛ kɔnɔ nin kɛra bɛɛ fanga lasinsina ka kumakan dɔw ye ko nafolo minnu bɛ bɔ ka don sɔrɔ yiriwali daw fɛ Ameriki jamana kɔnɔ taabolo kelen do ka nazarala gunkana Union Européenne jɔrɔ kosɛbɛ Mexique jamanatigi Lopez Obrador fɛnɛ y'a lase ko jɛkulu dɔ bɛna sigi sen kan min bɛ wele ko comité conjoint nazarakan na walasa ka se ka sanni feere siraw Ameriki gunkana kɛɲɛkaɲafan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min bɛ se ka teriya siraw jijilen to jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ ani sanni feere yiriwali baaraw olu kun kan a bɛ fɔ min ma nazarakan na ko l'intégration régionale n'o ye nin jamanaw ye minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka taabolo siraw dayɛlɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'o taabolow dansigili bɛ se ka dɔ bɔ u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw la ka taa diɲɛ jamana wɛrɛw fan fɛ ani jamana minnu ka taabolow tɛ kelen ye kosɛbɛ ani ka fara an dɛmɛbagajɛkuluw kan l'Amérique kɛɲɛkaɲa fan fɛ nin kɛra Amérique jamana ka masayaso Maison Blanche o ciladen Jacques Sullivan ale ka laseliw ye nin lajɛrɛ in senfɛ.
Na kama dogo Mali kura au na kama dogo nyana, na kama dogo Mali kura yo au na kante dogo nyana, Washington konona na yano au na kama dogo nyana, na kama ni duga jabi usigilen file au na kama dogo nyana de, na kama dogo kayatu yo au na kama dogo nyana, na kama dogo Mariamu yo au na kama dogo nyana, na kama dogo Modibo au na kama dogo nyana, na kama dogo Mamedi yo au na kama dogo nyana, na kama ni duga jabi sigilen file ina kama dogo nyana. Aiwa sisa anga farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Kouegui de a Jonjonta maliden de tuyani rota nyodana atoro Musa Kulibali ale joro sabana soro motan flachema namajara VOA la sigiden Dakar Sénégal ni ndamu bo nyogonda insigné folo na bebele le grand tournoi des jeux des dames de Dakar farafina jamana nani minka damu bola tani fulana na nyogonda ina o jamana na be damina jatigi Sénégal la Mali Cameroun ni Côte d'Ivoire jamana Cameroun jamana de Léopold Kougué de Jonjonta nan na folo haki yese pamari million kele aya nusondia jira c'est le trophée de ni njonye champion de taille amse kanka nusondia drone de jira nebe foli la Sénégalima na ye feru sigi 5 ans wala saka ni nyogonda dumamba yi sifiuma tournoi d'une telle facture joro flana fana yi Cameroun jamana denye no ye Jean-Marc Diofaye Moussa Koulibaly na kera ngana ye damumbola Mali jamana na ye joro sabana soro Sénégali kani damumbo nyogonda ina moko tume titre la mais j'ai là-bas nane ou duru koge a gagné na victoire chamangé bon adere match ni gagné contre Morsek ne retum ga déjà mais j'ai ni là Diofaye na bon compétition fana c'est comme ça na ko titre ko mais ni ma titre soro nga saka e podium ka donc nous sommes jalo mais c'est ko drone fa on content ko sobe farafina ngana damumbola Joël Atse ni Côte d'Ivoire jamana dendo kama nusondia bari anana joro nanandela je suis pas vraiment ne ba nusondia china ni joro nannaina nga ne ba fonyere kono fana yogonda ere de beta ne be ala barikada bawo ko kunna ta waga dubuka dambu ba nyogonda be damina wala ne be na bara wu damine kanka pili latile wala saka sika sesuru waga dubu compétition de Ouagadougou namajara Dakar VOA Bambara senantolanta buna gunkan sini juma janvier kalon le tane saba sa ba fel ngoni saba Algérie kaw fe championnat d'Afrique des nations CHAN ou be damine atakulon fana nyogodan do farafina jamana tani segi de bina woni rota nyogodana Mali se me o jamana una CHAN ye farafina gun senantolanta nyogodan e mi me farafina senantolanta no ko fo minu be ntolanta farafina sode ndron kodo CHAN takulon fana mina tan Algérie a nyogodan kurulum karlila Algérie jatigi ale ni Libye de bina nyogosoro o ɲɔgɔndan bɛ daminɛ sini juma ni ne tan kɔnɔntɔn dana gosira Mali ka boko fɔlɔ ntɛnɛn na taa don janvier kalo tile 16 Mali ni Angola de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. Ne tege wele Zemblan. Ngona pmega terminale ko. Zemblan. Ibe kaja din do. Ja. Kaja din sa dini. Fa cheka inta. Fa be kofe kare gono. Fugo ko badwa.
ne y'a ye piscine la bi cɛ Mali actualité yɛrɛ kɛra piscine ye sisan parce que funtɛni de bɛ ko courant tigɛra hali sɛbɛnnikɔrɔ bi fana mais u ma publicité kɛ télé la ka mɔgɔ dɔw labɔ télé la olu k'a fɔ télé la ko courant tigɛ in sera a dan na publicité la o ye mun fɔ mɔgɔ ye u m'a fɔ le ko bɛɛ ka dɔ b'i ka charge la ni mɔgɔ tɛ so kɔnɔ ka ventilo faga ni mɔgɔ tɛ mina ɲɛnama tɛ frigo kɔnɔ n'a sumayara ka ba ka frigo faga u m'a fɔ ko courant tigɛ bɛ dabila mais hali bi a bɛ ka juguya ja publicité in kɛ kun ye k'an bloquer le a bɛɛ n'ala cɛ a bɛ promo le la i b'a dɔn min bɛ ka courant tigɛ parce que Orange ni Malitel olu bɛ cogo min na n'u ye énergie fana kɛ ten tɔ k'a kɛ sisan EDM ani a tɔgɔ di ADM ye ADM fana bɔ sisan olu fana ka courant b'a dama na a bɛ Ala ni kira cɛ ka compétition dɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ courant tɛ tigɛ ne ye ko kelen na kɔlɔsi Mali la n'i ye Mali ye retard la walahi concurrence baliya le don parce que i hakili bɛ ni concurrence kɛra diɲɛ fɛn fɛn la o ko bɛ ja mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ girin o kan hali i y'a ye i bɛ ka mɔgɔ bɛ ka girin a kan ko concurrence le kɛra mɔgɔ ma voté le an bɛ nin fɛ an tɛ nin fɛ parce que c'est le nécessaire nécessaire e b'a dɔn ne bɛ ko i ka kuma in ne hakili jigin min na Zemblin imagine Malitel bɛna wagati min na o Malitel pisi kun ye 230 ayi 270 la awɔ parce que o la dɔw coxeur kun b'a san ka tila k'a feere olu b'a feere 230 coxeur bɛ taa san k'a feere 270 waa joli olu o ye dugu jumɛn Mali la yan coxeur tɛ dugu ye sa coxeur ye zone misɛnnin minnu b'u walawala k'u dahirimɛ sɔrɔ o la i da ninnu ni fɛnw na k'a fɔ ko escroc ka kɛɲɛ ni tubabu sankura yɛlɛmaliw ye Mariam Traoré ale y'a ka micro dayɛlɛ jamanaden dɔw ye Ala k'an kisi a ma Ala ka jamana in ja ka jamana in kolo suma a bɛɛ n'a Mali kɔnɔ anw zone baarakɛlaw an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ye caman kɛ dɛ transition ɲɛmɔgɔ ye fɛn caman kɛ nka halisa u k'u kɔfilɛ anw zone baarakɛlaw la mɔgɔ caman de b'an cɛ la Ala ni sarakɛ baliya fɛ u musow taara dɔw gɛnna ka b'u ka loisiw la dɔw b'an cɛ la olu yɛrɛ fatura u muso n'u denw bɛ yen sara de bɛ ta ka di u ka denbaya ma ka se ka musakaw ɲɛnabɔ n'a ye ani ka denmisɛnninw ka kalanko ɲɛnabɔ n'a fɔra ko kalo 7 sara tɛ kɛla droit tɛ kɛla gouvernement dun ye contrat kasi yɛrɛ o zone baarakɛlaw dusuma kasi bonyanen don an kan u k'u kɔfilɛ an na an b'u deli halisa jamana Ala ka kolo suma an balimaw aw ni yantuma basigibaliya ye haminankoba ye Mali jamanadenw bolo kasela maraka kongo jejeni ani sɛbɛnkɔrɔ dankariw ni binganiw kɔfɛ jatigɛ wale bagaw ye dankari kura wɛrɛ boloda tarata don su ka dugusɛ jɛ arabadon na Mali cɛdenw kan jafarabe kumara ani masina cɛ ka finitigi ma 14 bɔnɛ u niw na ma jugu nunu cɛla 31 ɲagasira ani caman wɛrɛw fagara lakana ko o bɛ cogo di aw ka maraw ni sigidaw kɔnɔ mun kan ka kɛ famaw fɛ ni min b'a fɛ k'a da don an ka nin dɔgɔkun baro la n'o ye sibiridon ye janvier kalo o tile 14 ye a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan nin kana fɔ kɔ dɛ ayiwa an balimaw a y'a faamuya k'a fɔ nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na kunnafoni minnu n'olu tɛmɛna olu de kɛra aw garisɛgɛ ye bi an y'olu de lase aw ma nin jɛmukan in kɔnɔna la jɛmukan in a labɛnna Cheikh Tiro ani Senim Keita fɛ a laseli kɛra ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la télévision ani radio siraw fɛ awa ka foli kɛ aw ye kosɛbɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn waati wɛrɛ